Joliba Jabarani filɛbɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na nin waati in na an ka bɔlɔlɔ sira fɛ, an ka foli b'aw ye. Ani fɛn fɛn bɛ nin waati in na min ye an ka fiɲɛsuru sira fɛ, min ye Bamakɔ, Sikaso, Segu, Mopti, an ka foli bɛ ninnu bɛɛ fo ka taa Gawo, Tɔnbɔkutu, ka yira aw la k'a fɔ nin ye aw ka jɛmukan waati selen ye, jɛmukan min bɛ sigi aw ye min ye mardi o mardi, a balimakɛ Musa Tɛnbinɛ fɛ, walasa an ka se ka kuma jamana kunkanko kan. O siratigɛ kɔnɔ, bi an ka wele sera an ka sifinnaka dɔ ma, sabula an bɛ se k'a fɔ ten, ale bɛ wulikajɔ la, sabula n'i ye jateminɛ, o bɛ jɛkulu min na, min ye Mali, an bɛ se k'a fɔ jɛkuluba kɔni de don bi bi in na, ka kɛɲɛ ni o ka wulikajɔ, surtout an bɛ se k'a fɔ cadre min yɛrɛ b'u bolo bi jamana in kɔnɔna na. Donc ale o sifinnaka olu ka ɲɛmaa ye min ye Mohamed Cherif Kulubali, ani ale de bɛna jɛ nin waati in na walasa ka se ka masala. Ale bɛ parti min na, o de ye Adema diden olu kɔni ka parti ye nin waati in na. Donc ani ale de bɛna jɛ nin waati in na ka masala min ye parti yɛrɛ kumaw bɛ, an bɛna kuma o kan bi kosɛbɛ, fo ka taa bi, n'Ala sɔnna, jamana yɛrɛ kunkanko kan, olu hakilinata ye mun ye a ko la. Ni Ala sɔnna, sanga min dira ma, an bɛna essayer walasa aw ka se ka faamuyali sɔrɔ o la. Président Yusu. Musa, i yɛrɛ ni su. Baasi tɛ yen. An y'i wele, i nana wele kan jaabi, o diyara n ye kosɛbɛ. An komi an y'a fɔ, n yɛrɛ fana nin ye siɲɛ fɔlɔ ye plateau kan, n b'a bisi k'a fɔ nin tɛna kɛ laban ye plateau in kan. An donna san kura la déjà, donc an b'an profiter k'a fɔ dakun ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo ani sanbɛ jumɛn de b'i bolo nin waati in na, san kura in kɔnɔ, ka ɲɛsin militants ma nin waati in kɔnɔna na ani jamanadenw ma. Merci Musa, i ka weleli la ka na i ka plateau kan, plateau min b'a to an bɛna k'an da don jamana kuma la. Da don jamana kuma na, c'est que malien den bɛɛ kan ka se ka i ta fɔ kuma dɔ la pour que an bɛ mun ɲini, o bɛ se ka sabati. Donc an bɛ Ala deli, Ala ka nin k'a siɲɛ fɔlɔ ye, mais Ala kana nin k'a laban ye. Komi i bɔra k'a fɔ cogo min na, an bɛ san kura la, an bɛ san kura mun na, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka ɲinan san kɛ lafiya ye maliyɛnw ma, parce que wagatiw tɛmɛna, o gɛlɛyara an ma kosɛbɛ. Ni san kura min daminɛnen, a ka kɛ san ye, san mun na maliyɛn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, a ka kɛ san ye bɛn bɛ se ka sabati mun na, kelenya bɛ se ka sabati mun na, ka kɛ lafiya bɛ se ka jigin maliyɛn kan. Ok, d'accord. O siratigɛ kɔnɔ, i bɔra ka kuma fɔ, an bɛna an da don bi, an bɛ se k'a fɔ aw bɛ parti min kɔnɔ, parti in yɛrɛ bɛ cogo di bi? Sabula a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ min parti ɲɛmaaba ye, Ala ka hinɛ la nin waati in na, ale kɔni fatura a ma mɛn. Bi, ale ka fatuli kɔ, parti yɛrɛ bɛ cogo di? Bon, min ye Mariama Thiaw ye, professeur Mariama Thiaw. An bɛ dugawu kɛ fɔlɔ, Ala ka hinɛ an ka président na, n'o ye professeur Mariama Thiaw. I da sera a ma sisan, a fatura juillet kalo, a taara ka parti to a kɔ. A fana tun ye belebele ye parti la, a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ parti la. Ni o mɔgɔ nasugu taara, kuma dɔw la a ka gɛlɛn, a ka gɛlɛn, mais a tagara ka mɔgɔw to a kɔ, parce que président fana tun ye mɔgɔ ye ani mɔgɔw de tun bɛ jɛ ka baara kɛ. A ye baara kɛ cogo bɛɛ la walasa ale bɛ a tɛ yen, parti bɛ se ka so sinsin ye cogo min na. O de b'a kɛ bi a tɛ yen nɔ, mais parti b'a sen kan, parti bɛ vi, parti b'a activité kɛ, parti kan ka fɛn o fɛn kɛ n'o wajibiyalen b'a kan, a b'o baaraw kɛ. Ok, i bɔra k'o fɔ, o faamuyara. An y'a ye kɔsa in na, aw ye rentrée dɔ kɛ min ye maison des aînés na, min ye vice président min ye ANPE, ale kɔni, an bɛ se k'a fɔ ale kɔni bɛ intérimaire la nin waati in na parti kɔnɔ. An y'a ye aw ka parti ami dɔ yɛrɛ y'a jira k'a fɔ a ka intérimaire in fana humour la, k'a fɔ ko a b'a bisigi k'a fɔ a fana tɛna na prolongement dɔ kɛ a ko kunna ko. Donc ko fɛɛrɛ bɛna kɛ cogo di walasa parti ka se ka président kura sɔrɔ? Mais o don, jɛ min sigira o don, a ye kɛnɛ min sigira, a sigira hokumu jumɛn de kɔnɔ? A laɲini ye mun ye, hali n'a y'a sɔrɔ président kɔni y'a jira k'a fɔ ale kɔni bɛna na baara kɛ cogo bɛɛ la walasa parti denw bɛɛ ka se ka don da kelen fɛ, ka bɔ da kelen fɛ, pour que parti yɛrɛ bɛ ka ambition min ye, o ka se k'o atteindre? D'accord. A ka kan ka se ka o yɔrɔnin lakilen dɔɔni ye. An bɛɛ ye bi parti président ye, parce que an ka tɔn sigilen don sariyaw de fana kan. Sariya ninnu b'a jira k'a fɔ ni président tɛ yen, a ka dankan ye mun ye, o de bɛ continuer ni baara ye. A sera président la ni o yɔrɔ de ye. A nana ni bi cɛ, ani a tɔw bɛɛ bɛ jɛ ka baara de kɛ, u bɛ ka jɛ ka baara kɛ walasa parti ka sinsin. O de y'a to bi i tɛ fɛn mankanba mɛn a ko kɔnɔ. An bɛɛ de ye président ye bi, peut-être fo ka taa se congrès wɛrɛ ma. Congrès ma se fɔlɔ. Ni congrès sera n'a mun bɛ kan ka bɔ la, o bɛ bɔ la, mais an bɛɛ de ye président fo ka se congrès. I bɔra k'i da se mun ma sisan ko An bɔra lajɛ mun na, an bɔra lajɛ mun na, an ka conférence nationale de don. Nin tun y'a siɲɛ 19nan ye ADEMA bɛ conférence nationale kɛ. N'i ye ADEMA sariyaw ta, instance de b'a kɔnɔ. Instance ninnu na, il y a assemblée générale de communauté bɛ yen, assemblée générale de sous-section bɛ yen, conférence de section bɛ yen, conférence régionale bɛ yen, conférence nationale bɛ yen, fo ka na se congrès ma. Congrès de ye belebeleba ye instance la. Mun dalen b'o kan, o ye conférence nationale ye. An ka sariyaw texte b'a fɔ conférence nationale ale bɛ kɛ congrès fila ni ɲɔgɔn cɛ, mais texte kelen bɛ tila k'a fɔ tuguni ko conférence nationale bɛ kɛ san o san, comité exécutif de b'a préparer, ale de bɛ cadre wele. O ye cadre ye, cadre mun kɔnɔ an bɛ wele bila an ka section bɛ Mali fan o fan ni Mali kɔ, Mali kɔfɛ. Et section représentant, notamment généralement a premier responsable, n'o ye secrétaire général ye, olu bɛ assister ni mɔgɔ kelen ani an ka section minnu bɛ kɔfɛla la, o bɛɛ de bɛ na ka na conférence nationale kɛ san o san. A kɛkun ye mun ye? Ka se k'a lajɛ taabolo jumɛn, parti sera ka baara jumɛn kɛ san kɔnɔ, et taabolo kura jumɛn kan ka se ka di parti ma, n'o ye a bɛ f'o ma les grandes orientations du parti. O de bɛ dégager conférence nationale kɔnɔ. Conférence nationale ye cadre fana ye tuguni, a b'a to comité exécutif, n'o ye parti sanfɛla yɛrɛ ye, o sera ka baara mun kɛ san kɔnɔ, o baara bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, o bɛ présenter militant minnu nana conférence la. Voilà, an sera ka nin de kɛ, nin y'a to an ye nin kɛ, mais an tun bɛ fɛ ka nin kɛ, nin ma se ka kɛ, kun min y'a to a ma se ka kɛ, o bɛ fɔ. Et ensemble a bɛ jɛ ka san kura ta kan ka taa tagabolo min fɛ, o orientation ninnu bɛ dégager. O o fana ka fara a kan, ADEMA la, i b'a sɔrɔ k'a fɔ sinsinbere bɛ ADEMA la, parce que n'i ye parti sanfɛla ta, n'o ye comité exécutif ye, o fana bɛ dɛmɛ a ka baara la ni mouvement affilié ye. Mouvement affilié lo, sifinw fɛ yen, olu ka mouvement bɛ yen nɔ, musow fana ka mouvement bɛ yen, olu bɛ parti dɛmɛ baara la kosɛbɛ. Conférence nationale ye cadre fana ye où o mouvement affilié responsable fana b'u adresser comité exécutif la, hakilina min b'u la parti taabolo la, u fana sera ka baara mun kɛ u ka san kelen kɔnɔ, olu b'o fɔ, et pour que bɛɛ ka se ka to information kelen na, a ka dɔn e mun bɛ sanfɛ, i ye ciden de ye, minnu y'i ci ka na, i ye baara min kɛ san laban, i k'o lasegin u ma. Donc militant mun bɛ dugu ma ani militant min bɛ sanfɛ, bɛɛ bɛ to hakilina kelen na, bɛɛ bɛ to information niveau kelen na. O b'a to parti ka marcher bɛ nɔgɔya kosɛbɛ. D'accord, i bɔra k'o fɔ nin waati nin kɔnɔ. N'i ye jateminɛ kɛ, an bɔra ka fɔ nin waati nin kɔnɔna na k'a fɔ ADEMA kɔni ye parti ye, surtout parti min sigilen don. I bɔra k'a fɔ, parce que n'i ye jateminɛ kɛ, an bɛ se k'a fɔ bi bi in na, parti politique ninnu na, parti ale de ye parti ye min ma gɛlɛya sɔrɔ peut-être ɲɛmaaw taalen kɔfɛ, parce que an y'a ye parti baw, parti ba tun bɛ ka fɔ min y'a leader ye, n'olu taara, partiw kɔni kɛlɛ misɛnmaninw bɛ don fo ka taa o yɛrɛ sɔrɔ kiiribodaw la. An y'a ye sɛbɛnw yɛrɛ, sɛbɛn fɔlɔw tɛ ka respecté, mais o ma se ka kɛ ADEMA kɔnɔ, sabula kabini an bɛ se ka fɔ sigira fo ka na bi, a bɛ k'a ɲɛma, président bɛ succéder i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a fɔ démocratiquement cogo min, mankan ma bɔ a la. Mais bi bi in na, ni conférence, est ce que an bɛ se k'a fɔ parti kɔnɔna na consultation commencera ka kɛ walasa ka se ka kalata nataw ka se k'olu labɛn cogo min? Bon, i bɔra k'a fɔ conférence nationale ye kuma bɛ fɔ. N'i ye an ka conférence nationale yɛrɛ ta, 19nan nin, recommandation minnu bɔra a la, recommandation 20 tun b'a kɔnɔ. Recommandation dɔ b'a fɔ ko a bɛ ɲini comité exécutif fɛ, kalata nata ninnu a bɛ se ka préparer cogo min na, a ka mesure bɛɛ ta walasa o bɛ se ka préparer. Et a bɛ tila ka ɲini a fɛ tuguni a k'a lajɛ, parce que n'i ye Mali yɛrɛ tagabolo ta bi, an bɛ découpage kura de kɛra. Fɔlɔ la, région 10 tun b'an bolo, mais bi région ye 19 ye. O kelen, i b'a sɔrɔ cercle caman créera, commune caman créera, arrondissement caman créera. Donc a ka kan bi parti kan ka se ka bɛn ladilan ka bɛn o découpage kura ma. Donc o laɲini dɔ kɛra comité exécutif fɛ. O kɛkun ye mun ye? O bɛɛ kɛkun ye walasa kalata minnu bɛ na, o bɛ se ka préparer, parce que o sigiyɔrɔ kelen o kelen, i b'a sɔrɔ mɔgɔw kan ka élu, mɔgɔ minnu kan ka élu, f'a ka kɛ structure ka kɛ yen nɔ. Donc o kuma ye don o don kuma de ye, parce que n bɔra ka mun fɔ, politiki tɔn bɛɛ créer kun ye ka taa fanga ɲini. N'i bɛ fanga ɲini, fanga bɛ ɲini ni a baara de ye. O baara, sokɔnɔ baara b'a la, kɛnɛma baara b'a la. Donc an ma deli ka sunɔgɔ o ko la, an b'o la, comité exécutif b'o baara kɛ, et o kan ka fo o baara la fana. Ok, o kan ka fo o baara la. Mais président, bɛna don min na sisan, surtout parti yɛrɛ, i bɔra ka fɔ, an bɔra ka fɔ cogo min, ni ADEMA jateminɛ, an bɛ se ka fɔ parti ba kɔni, surtout parti fɔlɔ de min ye jamana kɔni mara démocratie fanga nalen kɔfɛ. Mais président, an y'a ye o hokumu kɔnɔna na, fɛn caman kɛn bɛ ka ta ka aw, surtout ADEMA yɛrɛ, ka aw jalaki kosɛbɛ. Jamana yɛrɛ mara cogo la, n'an ko an bɛ taa, an bɛ se ka taa surtout kalan bonnako la. A bɛ yira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ aw ka waati de la, ko kalan tiɲɛna fo ka se nin waati la. Bon, jalaki minnu fana bɛ ta ka nin parti sɛgɛrɛ, a ka dɔgɔ tuma caman. An ka ye aw yɛrɛ ka bɔ walasa ka se ka ADEMA fana ka se ka, parce que a bɛ fɔ cogo min, ka bilan k'o défend. Mun bɛ, est ce que aw bɛ ka baara kɛ o la, ou bien maaw bɛ ka aw jalaki min na, aw yɛrɛ sɔnna n'o? Timini. Yan'an ka don jalaki ninnu na kelen kelen. En fait, jalakiw la kelen kelen, sɔnni an ka s'o ma, n'anw ka bilan, an b'a fɔ bɛɛ ye, an bɛ waso ni a ye. Ala ye san 10 mun kalifa ADEMA la, ni a san 10 kɔnɔ, président Alpha Oumar Konaré a ye Mali sɔrɔ k'a gérer, an b'a fɔ an m'an waso n'a ye, parce que an sera ka mun kɛ. Ballon, i b'a dɔn, jamana mara ye fɛn dɔ, i bɛ dɔ kɛ, dɔ b'a jɛ. Mais a mana kɛ wagati dɔ la mɔgɔ kɔnɔ k'a fɔ ko n b'i place nɔfɛ, i ye mun kɛ, n b'o bɛɛ kɛ fu ye, kuma bɛ gɛlɛya. Souvent Mali kuma gɛlɛyara dɔɔni o sira kan. N'a ka di, an bɛ don fɛn ninnu kɔnɔ kelen kelen ni komi i y'a fɔ i cogo min na. Maintenant, bilan mun bɛ yen, ɛ ko est ce que an bɛ k'a défend? An b'a défend. Alhamdulilayi, bi ni comité exécutif mun filɛ, ni Marimantia kun y'a ɲɛmɔgɔ, ni Ala y'a ka miniji dɔgɔya, mun bɛ o continue. Comité exécutif in nalen, a ka action fɔlɔ fɔlɔ kɛra mun ye? A fɔra an ye baara mun kɛ san 10 gestion kɔnɔ, a bilan a ka bɔ. O kɔnɔna na, an ka secrétaire général bɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ, parce que secrétaire général ye baaraba kɛ o kan. Livre an y'a bɔ, n'a ka di mɔgɔ o mɔgɔ ye k'a dɔn k'a fɔ san 10 kɔnɔ ADEMA sera ka baara jumɛn kɛ, a b'a kɔnɔ, nkalon fosi t'a kɔnɔ. C'est aussi o kɔfɛ, an yɛrɛ y'a ye, a kan kuma kan ka fɔ, a kuma kan ka fɔ. Fɛn o fɛn kɛra kelen kelenni, an bɛ se ka fɛn o fɛn ta, an b'a fɔ mɔgɔ ye. Mais souvent, mɔgɔ min tɛ fɛ k'i lamɛn, o t'i lamɛn yɛrɛ, parce que a ka dɔn k'a fɔ nin ye tiɲɛ ye, n bɛ tugu tiɲɛ kɔ, mais n b'a dɔn nin ye tiɲɛ ye, mais n b'a fɔ diyagoya k'a nkalontigiya. Kuma dɔw la, a ma se i ka kuma dɔw fɛ, parce que tagalen ɲɛfɛ, Ala yɛrɛ bɛ tiɲɛ na la. I bɔra k'o fɔ. N'an ye jateminɛ kɛ, surtout aw bɛ jalaki kosɛbɛ ka yira k'a fɔ surtout kalanko la, k'a fɔ n'i y'a ye kalan fana tiɲɛna ka se nin niveau la, ko surtout aw ka nali la de kalan, surtout ADEMA ka waati la, ko kalan warala ka se ka tiɲɛ ka se ka se nin niveau la. E bɛ min fɔ, puisque e yɛrɛ b'an bolo kan bi? Bon, an y'o kuma fɔ k'o o caya, parce que n'i ye kalanko binakun ta, don min na an bɛna fanga la, n'i ye Mali ta k'a jateminɛ, enseignants tun bɛ yen nɔ, enseignants tun bɛ, o tun bɛ f'i ye kuma dɔ la ko on a kalo kelen tun ye tile 90 de ye. C'est à dire, enseignant, pour que d'abord a k'a ka sara sɔrɔ, kalo kelen sara, a tun bɛ kalo 3 kɛ, dɔw bɛ kalo 4 kɛ pour que a k'a sara sɔrɔ. O bɛ adamaden bɔ a danbe yɛrɛ la fɔlɔ. Pour que i ka fɛn o fɛn kɛ, mɔgɔ min n'a bɛ taa baara kɛ, i b'a sigi a danbe la pour que a hakili ka sigi ka se ka baara kɛ. Mais bɛɛ b'o dɔn k'a fɔ an Alifa nana, a sera k'o situation nin régulariser. Don min na a bɛ na fana, i b'a jateminɛ k'a fɔ kalan tun bɛ yen, mais kalanyɔrɔ kun ka dɔgɔ, kalanyɔrɔ kun ka dɔgɔ. Pratiquement, a bɛ f'i ye kalanyɔrɔ kun tɛ yen, wali ni kalanyɔrɔ min bɛ yen, i b'a sɔrɔ équipement t'a kɔnɔ. A ka baara dɔ kɛra min ye, a sera ka kalanyɔrɔ in caya. C'est pourquoi souvent i bɛ mɔgɔw mankan mɛn, a bɛ fɔ ko un village, une école. C'était pour faire en sorte que kalanyɔrɔ bɛ se ka lasurunya ekɔlidenw na cogo min na, pour que mɔgɔ malien fanba bɛ se ka taa ekɔli la. O kɛra. I b'a jateminɛ, n'i ye o ta k'o jateminɛ, ekɔliso dama mun jɔr'o la, o ka ca ka se lycée ma, o camanbaw jɔra. Maintenant, souvent a bɛ f'i ye ko non, mun de kɛra, niveau dɔgɔyara an bolo. A bɛ se ka kɛ Alpha yɛrɛ tagatɔ ko vraiment ni fɛn dɔ bɛ yen nɔ, n'o bɛ se ka faamu, peut-être que a ka regret bɛ se ka kɛ éducation yɔrɔ. Mais regret, n'o de fɔ, c'est pas parce que a ma baara kɛ, mais son ambition, ambition de tun b'a la. Ambition min tun b'a la, c'était que malien den bɛɛ ka taa école la, malien den bɛɛ tɛ ka se ka niveau sɔrɔ. Mais ni niveau nin jiginna, administration fɔ cogo di, état ye continuité de ye. N nana sɔrɔ ekɔliso kun tɛ, n sera ka ekɔliso jɔ. N nana sɔrɔ enseignant kun sɛgɛnnen, n sera k'u bila condition na. Mais Ala y'a kɛ, niveau jiginna n bolo dɔɔni. Mɔgɔ min bɛ n'i kɔfɛ, normalement o kan k'a dɔn e y'a bila yɔrɔ min k'a ta yen, walasa aw ka se ka taa. N'i ye débat posé ten tɔ, i b'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ se ka fɛn kɛ. Mais malheureusement, mɔgɔw t'o ɲɛɲini bi. Et san 20 o kɔfɛ, nin kuma de bɛ na. Personne ne dit k'a fɔ a ye nin kɛ, mais on dit qu'an bɛ nin yɔrɔ de la. Ok, mais i y'o fɔ, i ye kuma dɔ fɔ, i ko a ye kuma dɔ fɔ. Donc c'est à dire, n'an y'a faamu, parce que i ko a tatɔ a y'a yira k'a fɔ ni regret b'a la niveau, o kɔrɔ ye ko a m'a bila échec minɛn kɔnɔ, mais a y'a bila peut-être ambition min tun b'a bolo, a ma o de atteint, n'i y'a faamu. Absolument, o de don. En fait, échec tɛ o, ambition min b'i la, hadamaden n'i bi jamana mara, o de Ni mɔgɔ min i bɛna jamana mara, n'i nana ni ambition t'i la ka taa jamana fan fɛ, i bɛ pilotage à vue kɛ, a bɛ taa. I na dɔn hakilina jɔnjɔn dɔ de k'i la. Ne nakun ye n bɛ nin de kɛ, mais ne nakun tun ye bi k'a fɔ ka école jɔ, ne nakun tun ye ka enseignant bila condition na, n nakun tun ye k'a kɛ malien den bɛɛ bɛ se ka niveau dɔ sɔrɔ. Ni dɔ y'a jɛ, e tɛ se ka satisfait ni fɛn ye. O kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i ma fɛn kɛ, c'est peut-être que hakilina min tun b'i la, ambition min tun b'i la, ambition ma se fo a dan na, o regret kan k'i minɛ. Mais ni mɔgɔw y'a essayer k'o traduire k'o kɛ échec de ye, mais ne b'o f'i ye, n'i taara dans les années 90, 92 ka na, malien fanba tun bɛ pan de ta ka taa n'a ye école la. Pan tun tɛ yen, i bɛ panw de ta ka taa n'a ye école la. Dɔw bɛ sigi biriki sanfɛ, dɔw bɛ sigi do karata buru kɔnɔ, o bɛɛ tun ye fɛn. Mais a bɛ taa don min na, n m'a fɔ a tɛ yen, mais o dɔgɔyara jamana kɔnɔ. O fana ye fɛn dɔ ye, o kan ka fɔ k'a fɔ a nin kɛra. Mais n'i ko ko fosi ma kɛ, o bɛ bila pratiquement juguya minɛn kɔnɔ. D'accord, mais dɔw fana b'a accuser, surtout lakana bunako kan, ko n'i ye jateminɛ kɛ, ko min ye démocratie fanga nalen, ko o de ye surtout armée yɛrɛ dissolu ka se nin yɔrɔ ma, foyi ma kɛ. Ko n'i ye jateminɛ kɛ, armée cira de walasa ka se ka fanga di politikimaw ma, armée ka se ka don u ka minɛn kɔnɔ. E bɛ se ka mun fɔ an ye o ko la? Bon, n'i ko démocratie tile, o ka ca, an bɛ san 30 kɔnɔ, c'est à dire ne bɛ se ka kuma an ta kan don min na a bɛ na. En fait, accord de Tamanrasset min tiɲɛna, Alpha ka accord tɛ, a nana sɔrɔ yen par exemple. Mais quand il est venu, diɲɛ contexte ko de ye. 92 tiɲɛ, o ni bi tiɲɛ tɛ kelen ye. 92 tiɲɛ, i b'a diɲɛ fan bɛɛ jateminɛ, bɛɛ tun b'a f'i ye ko an ka taa démocratisation, démocratisation. O tun tɛ Mali kelen ye, diɲɛ tiɲɛ de ye. Et à un moment donné, mɔgɔw, on pensait qu'il y a au démocratisation, il fallait qu'on ait beaucoup plus de liberté, notamment de liberté d'expression autre, mais l'arme, les armements, je pense, c'était souvent c'était laissé de côté. Donc, mais il a géré son truc de cette façon. A sera ka baara kɛ o cogo la. Mais ce qui est important, c'est que a nalen fana, même cette armée, a y'o armée fana bila dans certaines conditions. L'amélioration des conditions, ça a été fait. O ye baara dɔ ye, o o ye baara fana belebeleba de, parce que o b'a to mɔgɔw bɛ se ka hakili bɛ sigi, u bɛ mun kɔnɔ. Maintenant, gestion kɛra de telle sorte que a ye san 10 in kɛ ka taa, an ma ɲɔgɔn sɔrɔ rébellion ou bien fɛn kɔnɔ. Ça veut dire que quelque part, hakilina dɔ tun b'a la, a sera ka mun bila en jeu. Peut-être situation bɛ évoluer, plus an bɛ taa ni situation wɛrɛ donna a kɔnɔ, a kan ka évoluer a nɔfɛ. Tu peux pas le juger mun bɛ bi k'o kɛ kunun ta de. Ok, mais n'an ko an b'a ta sisan de façon globale, président, est ce que an bɛ se k'a fɔ bi, à part nin fɛn ninnu na, bi bilan positif, n'a fɔra k'a ka bilan dɔ dresser minnu kɛra en termes d'infrastructure, en termes de choses, e bɛ se ka mun fɔ an ye? I bɛ se ka dɔw dresser an ye, des gros travaux qui ont fait, des gros chantiers qui ont été réalisés? En fait, il faut comprendre simplement, avant 92, a bɛ f'i ye Bamakɔ, n'i tun bɛ yaala, il faut choisir son trou, k'i k'i ka wo de choisir, parce que i bɛ tagama sira min kan, a bɛɛ ye wo ye. C'est pour dire que sira tun tɛ yen. Anw yɛrɛ ka maakɔrɔw bɛ mun fɔ an ye, Bamakɔ, n'i tun y'i pari, i tun bɛ taa Ripacanga la Bagadaji, parce que i b'a sɔrɔ courant tun bɛ yen dɔrɔn de, i b'a sɔrɔ yen de tun cɛ ka ɲi. Mais a nani sira, jɔnni b'a fɔ ko sira ma se ka dilan Bamakɔ? Bamakɔ sira dilanna, sira dilanna, ça c'est à son actif. Et n'i ye infrastructure kow ta, dans l'infrastructure sanitaire ninnu lajɛ, Alpha ka le projet et de développement des CSCOM, CSCOM kɛra mun kama? C'était pour permettre k'a kɛ walasa dɔgɔtɔrɔsow bɛ se ka surunya so la, parce que dugu dɔw la, n'i ka mɔgɔ kun banana, i bɛ kilomɛtiri janbaw de bolo pour que ka taa n'u ye. Donc o b'a to kɛnɛya bɛ sabati. Personne ne peut dire le contraire, je le dis souvent. N'a a bɛna fanga la don, Mali yɛrɛ bɛɛ centre de santé min tun bɛ, c'était à peu près 10, mais a bɛ taa don min na, 290 dɔɔni de tun bɛ. Donc o ye baara belebeleba ye. Le projet de développement, le plus grand projet de développement, an bɛ se ka mun fɔ, n'a y'an diya, an bɛ se ka su bi bi k'a kuma la. Prenez seulement la CAN 2002. A don min na a bɛ fɔ k'an b'a ta, maliyɛnw sɔrɔla k'a fɔ ko non, an tɛ s'a kɔrɔ. Mɔgɔw sɔrɔla farafinna k'a fɔ k'an tɛ s'a kɔrɔ parce que se t'an ye. Mais c'était son ambition, on a dit an b'a kɛ. Et ce projet a permis de jeter les bases de tout le développement que nous avons aujourd'hui. Et si vous voyez, an ye, n'i taara Mali région région na, an ye temps sɔrɔ ka taa balontan in kɛra yɔrɔ, i b'a sɔrɔ goudron dilanna yen, i b'a sɔrɔ stade dilanna yen, i b'a sɔrɔ village kanu dilanna yen nɔ. Donc tout ça, ce sont des réalisations minnu b'an bolo bi, an bɛ se k'an sinsin mun kan, ka minnu renforcer. Donc n'i ko an k'a fɔ Sur le plan de la diplomatie d'ailleurs, don min na a bɛ taga ka bɔ fanga la, Mali, Afrique bɛɛ y'a fɔ ko le Mali était un pays envié, envié, c'est-à-dire Mali kun nege bɛ bɛɛ de minɛ, bɛɛ a nege tun bɛ bɛɛ la, parce que an tun bɛ ka tagabolo mun kan, tagabolo in tun apprécié don. Ça fait que o mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ se ka dɛmɛ n'an nɔ, fɛn o fɛn bɛ se ka appui k'an nɔfɛ, a bɛɛ bɛ yen. Donc ça, ce sont des acquis, acquis de y'o ye minnu kan ka se ka renforcer, mais plutôt que k'a fɔ k'i b'a lagosi. Ok, d'accord. An bɛna sisan jamana kunkanko kan ni surtout fɛn kelen fana bɛ yen, mɔgɔw bɛ min yɛrɛ, peut-être i bɛ se ka éclaircissement d'an ma, parce que après le départ de Alpha, élection Alpha ta kɔfɛ, an y'a ye 2002 aw taara aw ni avec le défunt ATT. Mais les gens, après ça, mɔgɔw b'a accuser ko n'i ye jateminɛ kɛ, a bɛ fɔ ADEMA ye parti ba ye, mais c'est une partie qui va jamais dans l'opposition et toujours dans la majorité. Ko surtout o de kosɔn aw sɔrɔla ka Ibrahim Boubacar Keïta accompagner, ko caman donna a kɔrɔ. E bɛ se ka mun fɔ an ye bi bi in na o ko kan? Nin kuma in kan ka éclairci de, a kan ka éclairci. Fɔlɔ fɔlɔ ye min ye, ADEMA 2002, a candidat tun bɛ ADEMA bolo. 2002, c'était Soumaïla Cissé. Voilà, Soumaïla Cissé ma gagné, ATT gagné na. L'ADEMA, ADEMA ni ATT ye baara kɛ 2002 fo 2007. 2007, ADEMA ma bɔ a ka gouvernement na, a y'i représenté. Hɔrɔnya b'a to i ni mɔgɔ mun jɛra ka baara kɛ san 5, o selen k'a bɛ dɔ wɛrɛ ɲini, aw dun ma fara, hɔrɔnya b'a to i kana fɔ k'i bɛ t'o contre la. Et o tɛ ADEMA kelen ye. I b'i bolo sin 2007, Mali la parti joli ma mun taara ATT contre la? Donc o san, an ma candidat présenté fo kana se 2012, coup d'état kɛra. 2013, ADEMA avait son candidat. 2013, ADEMA candidat kun ye Dramane Dambélé. Dramane Dambélé, a ma taa second tour la. O kɔfɛ, o ye baara kɛ ni IBK ye 2013 ka na se fo 2018 ma, a ma bɔ gouvernement na. Donc a b'a to i bɛ tugu a kɔ. O fila la, ADEMA tugura. Mais souvent mɔgɔw di ko an tɛ taa yɛrɛ, ko an ma deli, an tɛ taa fanga yɛrɛ. Non, ce sont ces deux fois et les raisons sont claires. A kun, a fɔra, a kɛra kun mun na, o kun, c'est très clair par rapport à ça et par rapport à tout ce qui s'est dit. Alors maintenant, i ka question filanan tun a rappelé ko Non, ko toujours dans la majorité, mais en fait ko jamais dans l'opposition. L'ADEMA est constant. En fait, le souci de l'ADEMA a toujours été la stabilité du pays, toujours été la stabilité du pays. Et ADEMA ye fɛn o fɛn kɛ, a bɛɛ bɛ kɛ dans le cadre de la stabilité du pays. Dès lors qu'on on analyse, anw fɛ yen, mɔgɔ si tɛ ko k'i kun fɛ. Fɛn o fɛn n'i b'a kɛ, k'a dɔn bi ne kan ka position mun ta, o bɛ kɛ sababu ye jamana bɛ firi, i bɛ jamana ta k'o position to yen, i bɛ jamana ta k'o position to yen. Voilà. Ok, mais est-ce que, président, n'an y'o bɛɛ ta, est-ce que i bɔra k'a fɔ élection laban in na, avec le choix de Dramane Dambélé, est-ce que o choix in de fana, c'est pas ce choix qui a coûté cher vraiment à ce grand parti là? Parce que un grand parti comme ADEMA, k'a fɔ ko ka taa élection na, o ma se ka second tour sɔrɔ, est-ce que ce n'est pas le choix du candidat aussi qui a posé le problème? Choix, pas le choix du candidat. Bon, en fait, anw fɛ, règle bɛ yen nɔ quoi. Ni règle respectera ka bin mɔgɔ mun kan, o de don. C'est ce qui fait aussi la force de ce parti, fait que k'a dɔn il y a pas d'homme providentiel k'a fɔ ko ni nin de tɛ, a tɛ kɛ. A bɛ a barila mɔgɔw la, mais c'était pas aussi surprenant, parce que a donni kama, i b'a jateminɛ k'a fɔ a kɛra contexte dɔ kɔnɔ où malien tun b'a fɔ kosɛbɛ, an mago bɛ mɔgɔ la ɲɛda kura la. Et Dramane, dans le comité exécutif, a tun bɛ mɔgɔ 40 ni kɔ la. Mais c'est pour dire, moi, ne yɛrɛ hakili la, nin ye force de ye k'a dɔn k'a fɔ nin parti kɔnɔ, nin ye parti belebeleba ye, mɔgɔ mun bɛ yen, mɔgɔw kun t'a dɔn kosɛbɛ, o bɛ se ka émerger fo kana kɛ parti candidat ye. O ye force de ye, o tɛ faiblesse ye. Mais maintenant, ni ko ma kɛ i n'a fɔ a tun kan ka kɛ kɛcogo mun na, ou bien mɔgɔw hakili la a tun kan ka kɛ cogo min na, il faut tirer les enseignements. Il faut vraiment tirer les enseignements k'a lajɛ mun ma ɲɛ, mun ma ɲɛ, mun kan ka corriger o la pour que nataw la a kana tiɲɛ tuguni. O de y'anw ka faamuya ye. Sinon, k'a fɔ ko c'est le choix qui a coûté au tout choix, choix mana kɛ cogo o cogo, a ka di dɔ ye, a ma di dɔ ye, mais mun ka gɛlɛn, mun bɛ parti sinsin, mun bɛ parti sinsin, an bɛ t'o sira fɛ. Ok, bɛ parti sinsin, an bɛ t'o sira fɛ. Président, san bɛ don min na, min ye jamana kunkanko ye, san yɛlɛma na, président kɔni ye discours kɛ. Discours kɔnɔna na, a ye kumana, a da sera fɛn caman ma, surtout bakurubaya la, jamana ye fɛn minnu kɛ san 2023 kɔnɔna na. A kumana sɛnɛ bondako kan, état généraux de la jeunesse, a kumana o kan, sifinnakaw jɔyɔrɔ, a kumana o kan. Bon, surtout peut-être e b'a dɔn, i ye discours lamɛn sifinnakaw ka ko la. Bi bi in na, sifinnakaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye e yɛrɛ fɛ ni camancɛ fanga in kɔnɔna na? Parce que n'i y'a mɛn jamana, sifinnakaw de don. Mais en fait, an kan ka fɛn dɔ faamu: jamana tɛ se ka jɔ ni sifinnakaw tɛ. Mais sifinnaka jumɛn? F'a ka kɛ sifinnakaw ye minnu fana bɛ se ka i sigi k'i hakili jagabɔ k'a lajɛ: n kan ka mun kɛ, n ka kɛta ye mun ye, n man ka mun kɛ walasa jamana bɛ se ka sinsin. Ça, c'est très important. Mais souvent, ça fait mal de le dire, souvent an bɛ sifinnakaw sɔrɔ minnu ti miiri n'u yɛrɛ hakilina ye, mais u bɛ miiri ni mɔgɔ wɛrɛ de hakilina ye. N'i bɛ miiri ni mɔgɔ wɛrɛ hakilina ye, i bɛ kɛ o mɔgɔ wɛrɛ ka jɔn ye. O b'a yira k'a fɔ fɛn tɛ bɔ e yɛrɛ hakili la, mais mɔgɔ wɛrɛ de b'a f'i ye k'o kɛ. Donc bi, jamana bɛ contexte min kɔnɔ, an mago ti o la. Jamana mago bɛ jeunesse mun na bi, c'est une jeunesse mun bɛ se ka jeunesse ka kan fɔ, ka dɔn k'a fɔ anw jɔyɔrɔ ye nin de ye, an kan ka nin de kɛ, an man ka nin de kɛ. O ma, o t'a yira k'a fɔ ko i man ka mɔgɔ lamɛn. I bɛ mɔgɔ lamɛn, mais i bɛ mɔgɔ lamɛn k'i ka tɔmɔta tɔmɔ a la de, k'a dɔn k'a fɔ e yɛrɛ bolo mun ka ɲi ka taga ni o ye. Donc bi, ni Mali mago bɛ jeunesse la, c'est cette jeunesse là mun bɛ se ka tiɲɛ fɔ a gɛlɛyalen, mun bɛ action poser ka taa jamana jɔli sira fɛ, mais pas une jeunesse mun n'a b'i coller dɔ la ko o ka intérêt défend, ale fana b'i ka intérêt sɔrɔ o fɛ jamana la. Mais bɛɛ bi souvent jamana ko kuma bɛ maga caman da, mais jamana ko kuma t'u kanu na. Mais i bɔra k'o fɔ, quand on parle de la refondation, parce que refondation ko kuma bɛ se k'a fɔ a su ni tile, ɲɛmaaw b'a kuma na. Sifinnakaw bi bi in na, olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye nin refondation ko kura in na? Est ce que nin refondation ko kura in fana, puisqu'on parle de refonder le système de, puisque n'a fɔra refondation, o kɔrɔ tɛ Mali kura, Mali kura kɔni tɛ kɔrɔlen nin hakilina de bɛ ɲini k'a yɛlɛma. Est ce que an bɛ pratique min kɔnɔ, est ce que an bɛ se k'a fɔ bi bi, surtout avec la jeunesse, est ce qu'on n'est pas loin de ce Mali kura qu'on cherche? Bon, Mali kura tɛ jɔ ni maliyɛn den kura ye. O Mali kura bɛ jɔ ni maliyɛnw de ye. O b'a to changement kan ka kɛ à tous les niveaux, notamment au niveau malien de bɛ se ka changer. Mali tɛna falen, maliyɛn de bɛ se ka changer, surtout denmisɛnninya, sifinnakaw fan fɛ. Bi, a sera wagati dɔ ma où sifinnaka bɛɛ kan ka se k'i yɛrɛ lajɛ, ka dumare lajɛ, k'a dɔn an bɛ min, an bɔra min, an bɛ taa min. N'i sera ka jaabi sɔrɔ o bɛɛ la, i b'a dɔn k'a fɔ i kan ka taa sira min fɛ, o sira tɛ mɔgɔ wɛrɛ ta ye, o sira ye mun bɛ taa jamana ka jɔli sira kan. Ok, i bɔra k'o fɔ. An bɛ taa président ka interview kɔnɔ, c'est à dire ni axe ba ninnu jateminɛ, surtout mɔgɔw yɛrɛ sigira, mɔgɔw bɛɛ, maliyɛnw bɛɛ kun sigilen bɛ ni fɛn min ye k'a fɔ u bɛna jaabi min sɔrɔ, surtout o ye kurantigɛ nin ye. An y'a ye a ka jaabi kɔnɔ, a ka kumaw kɔnɔ, a y'a yira k'a fɔ fɛn min tiɲɛna san 30, a dilanni ma nɔgɔn tile kelen, tile 2, kalo kelen, kalo kelen kɔnɔna na, nka perspective bɛ sen na, fɛɛrɛw bɛ ka sigi walasa ko in ka se ka ɲɛ cogo min. Nka ni kuranko, ni kun y'a jateminɛ, mɔgɔ caman kun sigilen don k'a fɔ peut-être président bɛna na kuma fɔ min tun bɛ se ka peut-être jamanadenw hakili sigi a ko kunna, puisque an y'a ye a yɛrɛ ka ministre bɔra ka kuma caman fɔ. Peut-être président ka bɔli tun bɛna na walawalali kɛ, nka maa caman y'a yira k'a fɔ vraiment, avec ce discours, surtout du côté énergie, ils sont restés sur leur faim. E bɛ analyse jumɛn de k'a kan? Non, a kan ka faamu ni discours kɔnɔ, peut-être qu'on va, an bɛ se ka segin a tɔw kan. Énergie ta particulièrement, n'i ye discours ta k'a lajɛ, président kumana réalisation minnu kɛra et a kumani énergie ta kan, a ko ko problème dépanné bɛ san 30 in kɔnɔna na, mauvaise gestion ani manque de vision la. C'est peut-être vrai, mais ne bolo, c'était pas ce que les Maliens attendaient, parce que nin nasugu la, maliyɛn caman bɛ ka souffert nin na. N'i ye entreprise ta, entreprise bɛ sɛgɛn ka sababu kɛ kurantigɛ ye. Ni ne tun ye président ka conseiller, ni ne tun y'a ka conseiller, j'allais lui dire mesure ba minnu taara pour que ka se ka maliyɛn soulager kurantigɛ kɔnɔna na san 2024 kɔnɔ, o de kun kan ka fɔ. Bi, an ti yɔrɔ la bilen où a bɛ fɔ a tiɲɛna, nin tiɲɛna, tiɲɛna, a banna, parce que autorité minnu bɛ yen bi, u nana parce que olu a fɔra de ko fɛn dɔ tiɲɛna, a kan ka dilan. N'a kan ka dilan, mun bɛ an jigi sigi kosɛbɛ, c'est de dire à partir de nin san 2024 kɔnɔ, nin mesure nin de tara, nin mesure nin de tara, nin mesure nin de tara. O b'a to ka se nin wagati in ma, sɛgɛn mun ni tɔɔrɔ mun bɛ se ka kɛ maliyɛnw kan ka taa kuranko sira fɛ bi, o bɛ se a bɛ gérer. Ne tun sigilen bɛ o de kan. C'est pour ne tun y'a ka conseiller fana, ne tun bɛ taa o sira de fɛ, mais n tun tɛ taa sira fɛ, sira min na ne b'a essayer k'a fɔ ko a kun ye nin de ye, parce que kun ye nin ye, o bɛ taa justification kɔnɔ. Justification wagati tɛmɛna. Bi mun bɛ yen nɔ, c'est mun bɛ kɛ concrètement pour que ka bɛɛ soulager, o de tun kan ka fɔ. Ok, si an bɛ taa sur le plan de l'accord, parce que an y'a ye discours kɔnɔna na fana, a kumana surtout accord intermalien ye. Mais est ce que président ka nin sortie in, et il ne peut pas, en un mot, président tɛ fɛ ka jira k'a fɔ surtout accord, puisque accord intermalien ka sɔrɔ accord bɛnkan sɛbɛn dɔ fana bɛ yen min ye accord d'Alger ye. C'est vrai, o ma bila fɔlɔ, hali n'a y'a sɔrɔ o application kɔni gɛlɛyaba b'a la. Kabini accord sigira, a tun yera k'a fɔ accord kan ka waleya ka bɛn san 2 ma. An ye san 7 fo bi, an bɛ fɛ ka taa san 8 la, a tɛ ka taa, tɛ ka bɔ, si tɛ ka bɔ. Accord yɛrɛ y'a jira k'a fɔ a réalité bɛ se ka kɛ, mécanisme kan ka kɛ, o fɔra a kɔnɔ. Assise nationale, olu y'a jira k'a fɔ sigikafɔ ka kɛ accord in kan. Den kuma fɔra caman y'a jira k'a fɔ ni bɛnkan sɛbɛn in, an ka sigi an yɛrɛ dama ni cɛ, yɔrɔ min ka ɲi, an k'o ta, yɔrɔ min tɛ se ka kɛ yɛrɛ, an k'o bɔ. Mais o gɛlɛya tora fo ka na kɛ bi, Mali yɛrɛ san sɔrɔ walasa ka se ka Kidali minɛ. Bɛnkan sɛbɛn bɛ an ni mɔgɔ min cɛ, olu yɛrɛ ye jamana bila bi, olu kɔni bɛ jamana fan wɛrɛ. Minnu yɛrɛ kan ka kɛ garantie, olu y'u ka minɛn cɛ ka taa. Est ce que bi bi in na, hali n'a ma ɲɛ, président y'a jira k'a fɔ accord bɛna na sigi, c'est à dire dialogue bɛna na sigi intermalien, Mali kunkan ko ka fɔ Mali kɔnɔ, malidenw fɛ, ale kɔni y'o sira de ta. Est ce que nin tɛ fɛɛrɛ ye ka jira k'a fɔ accord min bɛ yen, o bɛna bɛn ji la? Surtout an y'a ye président ka bɔli kɔfɛ, Nations Unies yɛrɛ fana tilala ka jira k'a fɔ sigikafɔ fɛn fɛn bɛ kɛ, accord de bɛ kɛ a fɛn. Est ce que gɛlɛya tɛna na nin yɔrɔnin na? Est ce que président n'est pas temps ɲɛmɔgɔ nin k'a lajɛ, n'a y'a sɔrɔ accord yɛrɛ tɛ se ka kɛ, an ka bɔ a kɔnɔ, a ka fɔ siɲɛ kelen k'a fɔ an t'a la, fɛɛrɛ wɛrɛ ka ta, o ka fisa nin fana dulonnen ka to? Bon, accord ko kuma la, c'est souvent a y'a minɛ a b'a da kɔnɔ, o ye tiɲɛ ye, mais a y'a minɛ a b'a kɔnɔ, o ye kuma wɛrɛ ye. N'i ye a ka discours ta, a ko ko an bɛna taa phase dɔ la, an bɛna dialogue direct intermalien, an bɛna t'o kan ka maliyɛnw yɛrɛ dama bɛ sigi. A bɛ ɲininkali caman bange mɔgɔw la. N'i bɛ jateminɛ kɛ, i bɛ ɲininkali caman kɛ, mais ɲininkali e tɛ se k'a jaabi, ne tɛ se k'a jaabi, mɔgɔ minnu y'a décision ta, olu de bɛ se k'a jaabi. Ɲininkali fɔlɔ ye min, comme i bɔra k'a fɔ, dialogue direct intermalien, o dun y'a sɔrɔ accord bɛ anw ni groupes armés cɛ. Est ce que o kɔrɔ de ye k'a fɔ ko accord mun bɛ yen, a bilala kɛrɛfɛ? O ma bɔ a da, mais ɲininkali tɔ min bɛ kɛ yen nɔ, dialogue direct in fana, ne bɛ question damadɔni poser a kɔnɔ, parce que dialogue direct, a bɛ kɛ ni jɔnni ye? A bɛ kɛ ni jɔnni ye? Ko an malien. Oui, entre maliens. Entre maliens, jɔn ni jɔnni? Parce que an n'i ko entre maliens, e ni ne sigilen don bi, kuma tɛ ni ne ni ɲɔgɔn cɛ. O an malien dɔw de ye marifa ta Mali kama bi. Est ce que ni dialogue in bɛ kɛ, dialogue in kan ka kɛ an n'olu de cɛ tuguni wa? N'a bɛ kɛ an n'olu de cɛ, est ce que olu bɛ sɔn ka sigi tabolo la wa? O bɛɛ question bɛ yen nɔ. Ne ka ɲininkali ye, a faut k'o cadre de définir. A ye cadre fila kɔni définir qui sont très clairs, parce que o y'an ka constitution yɛrɛ ka kuma ye. A ko ni dialogue in bɛ kɛ, la forme laïque de l'État, o kuma t'a la, l'intégrité territoriale de l'État, o tɛ kuma t'a la. O ye k'a sinsin a kan, parce que an ka constitution b'a fɔ ko o fɛn fila in tɛ négocier. Négocier. Donc n'a ye o kuma fɔ, o y'a ka jɔyɔrɔ ye. Mais maintenant, fo komi a ko fɛn kan ka daminɛ février, mais jɔn ni jɔn kan ka participer? A ko bɛ tagabolo jumɛn kan? A bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn? Ani mɔgɔ jumɛnw kan ka kɛ? O bɛɛ kan ka identifier pour que an k'a dɔn k'a fɔ le dialogue direct intermalien, contenu yɛrɛ jumɛn bɛ a la, an ka se k'a faamu. Mais ɲininkali tɔ min bɛ to yen, est ce que c'est pour nous dire que an bɛna accord d'Alger, o bɛ bila kɛrɛfɛ pour que an ka taa ni nin de ye wa? N'an bɛ taa ni nin ye, a bɛ taa cogo di? O jaabi, o t'e bolo, o tɛ ne bolo, o bɛ. Ok, o t'e bolo, o tɛ ne bolo, mais aw bɛ taa n'a ye min na, n'i ye discours fana jateminɛ, est ce que an tɛ se k'a fɔ nin ye bi kɔni ka nɔgɔ bɔ a la min ye sisan, i n'a fɔ coopération ani Russie cɛ? Parce que c'est vrai, bɛɛ b'a fɔ, an b'a ye, ministre b'a fɔ, ministre des Affaires étrangères b'a fɔ, premier ministre b'a fɔ tuma caman, ka yira k'a fɔ coopération bɛ ani Russie. Mais nin discours in na, ka surtout partenaire caman b'an bolo, mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka Russie président tɔgɔ ta, a ma to k'a fo, ka yira k'a fɔ a ka dɛmɛ ka kɛɲɛ ni développement sira fɛ, ka taa ni maramafɛnw sɔrɔli sira fɛ, est ce que nin t'a ye ka nɔgɔ de bɔ a la pewu, ka yira k'a fɔ kuma minnu bɛ ka fɔ kɛrɛfɛ, a tiɲɛ ye nin de ye? Bon, en fait, ne ma problème ye o la. Ne, personnellement, je suis d'accord avec le fait que an k'an ka partenariat diversifié. Partenariat bɛ diversifié, c'est-à-dire jamana si tɛ se ka taa ɲɛfɛ ni partenaire kelen ye. Donc, le partenaire stratégique, o kan ka bɔ yɔrɔ min, o kan ka diversifier. S'il se trouve qu'aujourd'hui, an bɛ yɔrɔ min na bi, k'a fɔ ko Irisilakaw de y'an ka partenaire stratégique ye, Irisilakaw de y'an dɛmɛbagaw ye, a ka kan n'i bɛ kuma, i ka foli lase u ma. Ne tɛ koba ye o la, mais ne ka faamuya kɔni na, partenariat tɛ dan mɔgɔ kelen ma. Partenariat kan ka diversifier. N'a bɛ diversifier, i ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka kuma, aw bɛ sigi, aw bɛ kuma, aw bɛ se ka bɛn. E tagabolo ye mun ye, i bɛ fɛ ka taa sira min fɛ, a b'o de yira ɲɔgɔn na. N'a y'o yira ɲɔgɔn na, a bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ok, i bɔra ka kuma min fɔ, an bɛ to o kɔnɔ, o lakana kɔnɔna na, sabula Kidali kɔni minɛni, an y'a ye, a yira k'a fɔ baara bɛna caya o kɔnɔna na. An y'a ye semaine kɔnɔna na, min ye ministre de la Défense ye, a tilala tuguni k'a yira k'a fɔ Mali, olu kɔni ye drone kuraw sɔrɔ ka kɛɲɛ ni lakana bunakun kan. An y'a ye, ale yɛrɛ fana ka kuma kɔnɔna na, min ye colonel Sadio Kamara, a y'a yira k'a fɔ hali bi, minnu kɔni ma se ka segin jamana kɔnɔ, u ka segin hali bi. Nin y'ale ka kangariba laban ye, wa baaraw bɛna kɛ. Est ce que sisan an bɛ se k'a fɔ ko Kidali kɔni minɛnen, nin ye lakana ko, c'est à dire ka kɛɲɛ ni maramafɛn minnu bɛ ka sɔrɔ, est ce que an bɛ se k'a fɔ bi bi in na kɔni, k'a fɔ siga foyi t'a la, min ye finitigilakaw ye, olu ni banbaci minnu bɛ yen, waati sera olu ka se ka maramafaw bila walasa ka segin ka na sigi ka kuma min bɛ ka ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ nin waati in kɔnɔ? En fait, Kidali minɛni ye processus dɔ de ye, aboutissement ye. Novembre kalo tile 14, Mali armée donna Kidali san 10 kɔfɛ. Mais sɔn'o cɛ, peut-être que autorités tun ye baara dɔ kɛ. N'i ye jateminɛ kɛ ka se juin kalo tile 16 ma, don mun na autorités b'a ɲini k'a fɔ minnu tun nana k'u b'an dɛmɛ k'u ka taa, a ye jatigɛ se mɔgɔ caman ma. Mais tubabukan b'a fɔ cogo min, il y a eu plus de peur que de mal. U taara, kojugu ma kɛ. O aboutissement de nana kɛ ni armée donni ye Kidal le 14 novembre. Et malien fan o fan, a bɛ fan o fan, a bɛɛ wasora, a bɛɛ nisɔndiyara ni armée donni ye Kidal. Donc ça veut dire que o mun tun bɛ ka jamana jɛ, o yɔrɔ sɔrɔla. Donc on a gagné Kidal. Mais ce qui est difficile, mun ka gɛlɛn, on peut gagner la guerre, mais il faut aussi se battre pour gagner la paix. Il faut gagner la paix. Maintenant, la mission qui nous est assignée, Kidal b'an bolo, c'est de travailler à ce que on a, an bɛ mun ɲini, n'o ye kelenya ye, an bɛ bɛn mun ɲini, Kidal dɔrɔn tɛ, Mali fan o fan, o ka se ka kɛ. Maintenant, bi ni baara bɛ yen nɔ, o baara de kan ka kɛ pour que Kidal ne se sente plus en dehors du Mali, mais que Kidal se sente plus au Mali que Bamako même. Donc o dun ye baara min, o tɛ tile kelen baara ye. O bɛ taa ni i ka se ka minnu n'u ye yen habitant ye, i ka se k'u hakili sigi, i ka se k'u jigi fa, i ka se k'a yira u la k'a fɔ yen y'u ka yɔrɔ de ye, fosi t'u sɔrɔ. Ne bolo, a k'a fɔ ko an ka segin, minnu tagara, u ka segin ka na, je pense que o bɛ taa o cadre de kɔnɔ, o bɛ taa o cadre kɔnɔ. C'est pour que malien minnu n'u bɔra k'a sababu kɛ gɛlɛya min tun b'an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ, k'u wele u ka segin ka na u ka so. O ye pour que ka se ka baara kɛ, ka se ka jamana sinsin, ka se ka bɛn sinsin Kidali dugu yɛrɛ kɔnɔ. Ok, an bɛ taa hali bi. N'i ye jateminɛ kɛ, surtout n'i ko parti politique, o kɔrɔ ye ko ka i bɔra k'a fɔ ka fanga ɲini. An y'a ye nin waati in na, kalata kun kan ka boloda. L'administration territoriale bɔra ka yira k'a fɔ report léger dɔ bɛna k'a la. A bɔra a dɔgɔkɔrɔ waati minnu kun fɔra, nka n'Ala sɔnna, don nataw la, u bɛna dɔgɔkun fɔ mɔgɔw ye a kan kɛ waati min kɔnɔ. Depuis o kɛra, silence radio, kuma wɛrɛ ma mɛn, maa ma wele tuguni, surtout parti politique ma wele walasa ka ɲininkali, ka hakili jagabɔ kɛ. Nka président ka discours la, caman kun sigilen don k'a fɔ peut-être ko dɔ na bɔ. Nka an y'a ye, président fana y'i i apande ka yira k'a fɔ Kalata bɛna kɛ san 2024 kɔnɔna na, nka waati ma fɔ. Wa a y'a yira fana a ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ a bɛ kɛ kalata ye min bɛɛ b'i yɛrɛ ye kalata min kɔnɔ, a ka bɛ kɛ sira jɛlen kɔnɔ. Wa n'Ala sɔnna, a bɛ kɛ waati min n'Ala sɔnna, jamana mana a ka jamana mana yɛrɛ sɔrɔ waati min, lakana bunakun kan waati min. Bon, mɔgɔ caman ye yɛrɛ ɲininka o la: aa, nin ko in yɛrɛ bɛ cogo di? Aw de ye parti politique ye, aw hakilinata ye mun ye nin ko in kan? Est ce que an bɛ situation min kɔnɔ bi bi in na, o b'an permettre yɛrɛ an ka taa kalata la? Parce que caman ka waati kuma ye o de ye. En fait, an bɛ, n'i ye kalata reporteli ko kuma fɔ, effectivement, n'i ye jateminɛ kɛ, a dira septembre kalo tile 25, ministre de l'Administration territoriale bɔra k'a fɔ ko kalata mun n'a tun fɔra k'a bɛ kan ka kɛ février, a reportera. Mais a bɔra k'a fɔ fana k'a fɔ olu tun bɛ fɛ ka kalata bɛɛ kɛ, mais u tɛna se ka kalata in bɛɛ kɛ, u bɛ président sigi dɔrɔn kɛ. N'u ye président min kɛ, mais o président fana, u y'o reporter dɔɔni, u mɔgɔw ko léger report. Donc fɛn wɛrɛ ma fɔ a la o kɔfɛ. Mais anw m'an da de o kama, parce que n'i ye jateminɛ kɛ, anw fɛ yen nɔ, septembre kalo tile 30, anw fana ye sɛbɛnni kɛ k'a fɔ a fɔra ko kalata tɔw bɛna bila kɛrɛfɛ, mais président sigi kan ka kɛ, mais o reportera dɔɔni. An y'a mɛn, on prend acte. Mais an tilala ka taa ɲɛfɛ, an ko a, on prend acte, nka on regrette la façon dont ça s'est fait, parce que a kɛra cogo min na, o t'a kɛcogo, parce que y a eu décision unilatérale de tun taara, ministre kelen de y'a ka décision ta ou gouvernement autorité kelen de y'a ka décision ta. Anw tun bolo, o t'a kɛcogo ye, parce que kalata kɛcogo kun bɛ cogo min na, an kan ka se ka sigi ka kuma o sen fɛ. An ko bon, an b'a ɲini autorités fɛ, u ka cadre de concertation convoqué. Cadre de concertation bɛ ministère de l'Administration territoriale la, anw de y'a créé quand on était au pouvoir. C'est pour permettre aux autorités de se rencontrer avec les partis politiques pour ka se ka bɛn a kan. Ka o convoqué mun na? K'a convoqué, i bɛ politique mɔgɔw sɔrɔ, i bɛ société civile sɔrɔ, i bɛ autorités sɔrɔ, pour que an bɛ se ka bɛn date la, date mun n'a bɛ se ka kɛ une date réaliste, parce que il sert à rien de dire k'an bɛna taa kalata kɛ kalo 3 kɔnɔ k'a sɔrɔ tous les moyens ne sont pas mis en place. Donc il faut que tous les moyens soient mis en place et que les autorités même disent: ah, anw bolo, a bɛ se ka kɛ nin de la, et de façon consensuelle avec la classe politique, avec la société civile, les autorités, date dɔ u ka bɛn o kan. An y'o o sɛbɛnni kɛ. Maintenant, i nana ye discours mun kɛra président fɛ, président ka discours kɔnɔ, ne a, je l'ai dit souvent, ne jatigɛra la dɔɔni, parce que a ko ko réforme bɛ sen na. Donc réforme bɛ taa fo a laban na, ni réforme banna, kalata bɛ organiser. Mais wagati ma fɔ wagati min kɔnɔ réforme kan ka kɛ. Bon, n'i ye réforme ta k'a lajɛ, i b'a sɔrɔ réforme in bɛɛ ye Assise nationale de la recommandation ka de la refondation ka recommandation de. O recommandation in dun ye 500 ni kɔ de. Wagati dɔ la, autorité tun y'a fɔ k'u bɛ 50 ni damadɔ ta la k'o kɛ, mais kɔfɛ peut-être que o bilala kɛrɛfɛ. Ni a fɔra k'i kan k'o 500 ni kɔ bɛɛ kɛ, ça veut dire que o bɛ taa ban kuma jumɛn? A bɛ ban kuma jumɛn? Kalata bɛ kɛ kuma jumɛn na? Lisibilité de ti o la, lisibilité foyi t'o la. A ka kan bi kuma ka tɛmɛ autorités ni partis ni ɲɔgɔn cɛ ani société civile ni ɲɔgɔn cɛ, k'a ye k'a fɔ an bɛ min, an bɛ fɛ ka taa min, an bɛ fɛ k'a kɛ cogo di, pour que bɛɛ ka se ka information sɔrɔ, bɛɛ ka se ka to hakilina kelen kan par rapport à l'organisation. Parce que transition janyana cogo o cogo, a laban ye élection de ye, an tɛ se ka bɔ la yen. Et élection n'a sirila fana k'a fɔ ko fo il faut une sécurité à 100% sur le territoire, ça veut dire qu'an bɛ san 10 kɛ ɲinan kɔ, élection tɛ se ka kɛ, parce que la sécurité à 100% aussi n'existe pas. Surtout an bɛ contexte min kɔnɔ, an bɛ contexte min, on est souvent confronté à une guerre asymétrique. A bɛ bali ka kɛ de kuma dɔ la, jatigɛla wale mɔgɔw b'o o de kɛ. Donc n'a a siril'o la, i bɛ don jumɛn o bɛɛ kan ka ban pour que an ka taa ɲininkali tɔ min bɛ yen nɔ. Ok, mais est ce que nin waati in na, an bɛ se k'a fɔ balo ɲɔgɔnma ni surtout a y'a fɔ AES kɔnɔna na, an farala ɲɔgɔn kan, jamana saba, Mali, Burkina, Niger, pour que ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma? Mɔgɔ caman bɛ ka kuma, surtout an y'a ye premier ministre saba ɲɔgɔn sɔrɔ Niger waati min, o y'a yira k'a fɔ vraiment bolo di ɲɔgɔn kan ka kɛ, banque dɔ kan ka sigi min ye Mali yɛrɛ ka, Mali ni jamana saba ninnu ka banque ye, pour que ka se ka wari monnaie, an b'a fɔ monnaie commune sɔrɔ, min ye AES monnaie commune. Nin waati na, mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ ka o kuma kɔni bi bi in na, o bulon bɛ bɛɛ y'a jira k'a fɔ on ne peut pas être indépendant sans l'indépendance économique. Est ce que ni jama saba ninnu, an bɛ ka taa cogo min, an bɛ se ka sigi ni mun ye nin? Nin waati in na, puisque caman bɛ ka fédération fɔ, an dun ye dɔ kɛ ka tɛmɛ, surtout an ni Sénégal, an ɲɛ y'a labanna cogo min. En fait, kuma dɔw fɔli ka nɔgɔn ni a kɛli ye, o kan ka faamu. Mais AES, à la base, a création, c'est pour la sécurité. À la base, c'est pour la sécurité. Comment est-ce que nin jamana saba mun filɛ nin ye, n'o ye Mali ye, o Niger, Burkina, u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma, u bɛ se ka action coordonnées kɛ cogo di walasa gɛrɛntɛ mun b'an da la, parce que gɛrɛntɛ in b'an saba bɛɛ da la, an bɛ se k'a bɔ yen nɔ. Minnu bɛ k'anw fɛ, o kelen bɛ k'u fɛ. C'est à la base, c'est ça. Maintenant, ni anw sera k'o coordination nin kɛ, parce que o coordination de ye jamana ninnu jɛ o y'an sɔrɔ nin kɔnɔ depuis kuma jan. An tun kan k'a dɔn k'a fɔ anw tɛ se ka taa yɔrɔ la ni Burukina tɛ, Burukina tɛ se ka taa yɔrɔ la ni Niger tɛ. An bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, n'an jɛra ka kɛlɛ kelen kɛ, an bɛ se ka kɛlɛ gagner. Maintenant, ni i sera k'o renforcer, parce que basigi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, basigi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, fɛn o fɛn n'aw aw b'o ɲini ka kɛ, o sɔrɔ ka di. Ni i sera k'o renforcer, an ka taa étape par étape. N'i taara étape par étape, a ka ca i ka erreur bɛ dɔgɔya. Mais n'i k'i b'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ gɛlɛya kojugu. Ne ka faamuya o ye ne don bi, an ka aspect sécuritaire, an k'o gérer. N'o gérer la, an y'a dɔn k'a fɔ vraiment an bɛ se ka évoluer ɲɔgɔn fɛ. An kan ka taa niveau mun na, an b'o fana développer. O b'a to nin tɛ kun bɔ, nin tɛ kun bɔ, mais n'i y'o fara ɲɔgɔn kan, a bɛ kɛ kunba kelen ye. Ok, président, i bɔra ka nin fɔ, waati bɛ k'i i teriw ka na nin waati in na. An y'a ye nin waati in fana kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ min ye SADI, olu kɔni ka parti bɛ fɛ ka dissous. Wa caman bɛ k'i ɲininka, a bɛ parti politique dilan, mais ni parti politique fana sirila ko maa kelen erreur kɛ, ko o bɛ kɛ sababu ye k'o ci, est ce que o tɛna na ni gɛlɛya ye don nataw la? Bon, a ka gɛlɛn, comme c'est o ye action min mun bɛ justice ɲɛma généralement, a ka gɛlɛn. Personnellement, moi, je ne commande pas les actions qui sont devant la justice. Peut-être s'il y a des choses qu'on minnu bɛ reprocher u la, ils vont gérer ça devant la justice. Mais toujours est-il que a kan ka to an ka jateminɛ kɛ k'a fɔ regroupement minnu bɛ yen, regroupement man ka identifier mɔgɔ kelen na, parce que ni ko regroupement ko k'an ka fara ɲɔgɔn kan, ni regroupement tora ka identifier mɔgɔ kelen na, a bɛ gɛlɛya, parce que don min na ni mɔgɔ kelen sɔrɔla fili kɔnɔ, a bɛ taa ni tɔ bɛɛ ye. Mais ce qui est devant la justice, je pense que an ka jamana na, sariya min bɛ yen, an bɛ se ka da an ka justice la ka, parce que affaire taara yen, an k'a lajɛ mun bɛ bɔ o kɔnɔ. Ok, maintenant, ni yanni an ka bɔ babu yɛrɛ kɔnɔ bi, est ce que an tɛ se k'a fɔ caman bɛ ka yira k'a fɔ bi ko kuma bɛ ka gɛlɛya, surtout ka ɲɛsin ni loi cybercriminalité min bɛ yen? I kumana bi, a yɛrɛ bɔlɔlɔ sanfɛ, n'i ma farati dɔrɔn, i bɛ taa Bamakɔ kura. Bon, caman bɛ ka yira k'a fɔ ni action bɛ ka kɛ walasa ka se ka kumadaw k'o nɔgɔya. Wa an y'a ye bi, mɔgɔ caman bɛ siran, parce que hali ni k'i bɛ mɔgɔw wele ka kuma, bɛɛ b'i yɛrɛ minɛ kuma bolo. Caman bɛ ka yira k'a fɔ bi bi in na, la liberté d'expression tant acquis est menacée. Est ce que bi bi n'an bɛ se k'a fɔ bi liberté ninnu a menacé len don, ou bien fɛɛrɛ jumɛn de kan ka kɛ pour que mɔgɔw ka se k'a faamu, n'a ma ɲɛ i bɛ kuma, i kuma danyɔrɔ kan ka kɛ min ye, surtout ni loi kura min nana, maaw delilen t'o la, parce que i bɛ ka waati a loi tun bɛ yen, mais ni action tun tɛ yen. Mais bi, caman b'i yɛrɛ minɛ kuma bolo ko parce que n'i ye kuma fɔ n'a yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ, n'i ma farati dɔrɔn, i ma sigi ni min ye, a bɛ taa. An y'a ye nin waati in na, arrestation caman de kɛra. Donc caman fɛ, nin ko ninnu bɛɛ bɛ ka kɛ, c'est juste pour restreindre vraiment la liberté d'expression. Est-ce qu'elle est menacée aujourd'hui? Bon, en fait, kuma bɛ yen, kuma bɛ yen, kuma fana b'a kɛcogo bolo, kuma b'a kɛcogo bolo, kuma b'a kɛyɔrɔ bolo, a b'a kɛbaga bolo. O ye fɛn belebeleba ye. I kan ka, bɛɛ kan ka se ka mun faamu, n'i bɛ kuma, i kan ka kuma cogo di, i kan ka se ka kuma walasa i ka faamuya cogo di, parce que liberté d'expression fana kɔrɔ tɛ libertinage. Par moment, mɔgɔ souvent an b'a an bɛ tɛmɛ a dan kan, mɔgɔ bɛ tɛmɛ. I dan ye mun ye, i kan k'o dɔn. Ne bɛ kuma, ne bɛ se ka kuma bi k'e la faamuya ka sɔrɔ m'i dɔgɔya, n bɛ se ka kuma k'i la faamuya ka sɔrɔ mi i lagosi. Mais non, réseau gɛlɛyara, parce que a kɛra lagosi yɔrɔ ye, a kɛra dɔgɔyalima yɔrɔ ye. N'o bɛ yen, à un moment donné, a ka kan a ka se ka encadrer. Je pense que loi nin nana o kama. Mais loi, c'est souvent une loi très sévère mun ni bɛɛ kan k'a ɲini k'a dɔn. N'i ye sariya kalan, i kan ka dɔn k'a fɔ ko c'est une loi très sévère, a kan ka dɔn. Bon, a dɔnni bɛ mun nɔfɛ, o ti dépend seulement minnu bɛ réseau sanfɛ, a bɛ dépend aussi autorité fana kan ka se ka sensibilisation kɛ a kan pour que bɛɛ ka i ta ni bila dɔn par rapport à cette loi. Maintenant, par rapport à la liberté d'expression, an ka liberté d'expression in sɔrɔla, dɔw de y'u nin di walasa a ka se ka sɔrɔ. A kan ka se ka garanti par les autorités, a kan ka se ka garanti par tous ceux qui interviennent dans ce truc-là. Mais on peut le garantir comment? C'est très important. Il faut que ça soit encadré. Il Il faut que ça soit encadré, a kan ka encadré pour que bɛɛ kan k'a dɔn, bɛɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ i dan ye nin de ye, i man ka tɛmɛ nin kan. Mais ni o t'a la, a bɛ taa de tous les côtés. Donc ne bolo, il y a pas de état yɛrɛ tɛ se ka fonctionner si ni liberté d'expression tɛ. Je dis, je n'ai pas dit libertinage, mais liberté d'expression tɛ, parce que mɔgɔ min bɛ se ka observation critique kɛ e ka baara kan, peut-être ce n'est pas e jugu tɛ, peut-être a ka observation critique mun bɛ kɛ, o de b'a to e bɛ se k'a dɔn i bɛ ka baara mun kɛ, a ka ɲi ou bien a man ɲi. Parce que n'i y'a ye mun b'a la n'o man ɲi, i bɛ se k'o ta ka fili bɔ a la, mais i y'a ye mun ka ɲi, i bɛ se k'o renforcer. A kan, mais nin bɛɛ kan ka kɛ canevas kɔnɔ mun b'a to bɛɛ ka to i danbe la, bɛɛ ka to bonya na, bɛɛ ka to karama kɔnɔ. Ok président, waati surunyana, kuma kuncɛ kuma, an bɛ sɔrɔ ka bɔ baro la. Bon Musa, n b'i fo k'i filɛbaga ani lamɛnbaga bɛɛ fo. Ninnu ye opportunité de ye ni jamanaden bɛɛ bɛ se ka na k'i hakilina fɔ jamana taabolo kan cogo min na, i bɛ se k'i hakilina fɔ i yɛrɛ bɛ bɛrɛbɛrɛ tɔn min kɔnɔ, a taabolo bɛ cogo min na. O kan ka kɛ créneau ye mun kan ka se ka maintenir, mun kan ka se ka maintenir, parce que tiɲɛ ka ca, bɛɛ bɛ se k'i ta fɔ, mais n'i ye tiɲɛ ninnu fara ɲɔgɔn kan, a bɛ se ka kɛ tiɲɛba kelen ye. N bɛ kuma laban ni mun ye, bi an bɛ wagati min kɔnɔ, k'a ɲini Ala fɛ ɲinan san nin a ka kɛ san ye, san mun ni Mali b'a ka kelenya sɔrɔ, a ka kɛ san ye, san mun ni maliyɛn bɛɛ b'i bolo di ɲɔgɔn ma ka kuma. An tɛ kuma ne jɔyɔrɔ, e jɔyɔrɔ, mais ka kuma Mali kan. N'an kumana Mali kan, a ka ca Ala fɛ an bɛ mun ɲini, o bɛ sabati. O ye jamana ye, jamana min na kelenya bɛ, o ye jamana ye, jamana min bɛ taa ɲɛ, jamana min na jamanadenw bɛ ɲɔgɔn kan fɔ. Mais ni jamana kɛra jamana ye, jamanadenw tɛ ɲɔgɔn kan fɔ, ko bɛ gɛlɛya. Ok, d'accord. Ni waati in na, an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn. Donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nin waati in na. Surtout Musa Hayidara, ale yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ a bɛ k'a lajɛ waati in na ko ne ni a burankɛ anw de bɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc ale kɔni bolila, a m'a burankɛ kɔnɔ. Donc an b'ale fo nin waati in na, ka a ka madame fo nin waati in kɔnɔna na. Min ye Sulemani Fofana ye, ale fana ye directeur financier ye, comptable Suma Assurance la, an b'ale fo. Donc ka hakili jagabɔ kɛ hali bi, surtout Aruna Kone, an b'ale fo nin waati in na n'a ka kɔɲɔmuso. N'i taara, surtout an y'o de fɔ, an bɛ jɛmu sigi, mɔgɔw de b'a lamɛn minnu bɛ hakilinata d'an ma nin waati in na. Min ye Sevare Bunaku kan, Hawa Sise, an b'ale fo, fo ka taa Sumayila Kulubali a n'a muso Aminata Kane, studio photo Kunar la, an b'olu fo. N'an taara min ye Mopti, le gouverneur, min ye colonel major Abbas Danbele, an b'ale fo. Bayangara kɔnɔ, El Bechir le gouverneur, an b'ale fana fo, a n'a ka chargé de communication min y'an kɔrɔkɛ Umar Gindo, fo ka taa Madu Jemele, an bɛ ninnu bɛɛ fo. Dɛ kɔnɔ, min ye an ka directeur, ale bɛ segin na o kɛ bɔ la, ale Kelepili, an b'ale fo. Le maire Seydou Kelepili, an b'o fo. Ale Jabikili, an b'o fo. Sikanda Soba, foli b'o ye. Donc nin waati in kɔnɔna na, n'i ye jateminɛ kɛ, nin baara min bɛɛ bɛ kɛ, surtout e ye terikɛ kɔrɔbɔrɔkɛ faama min ye Atɛri Alidu Mayiga ye, an b'ale fo. Sisan b'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ kɔrɔbɔrɔmuso kɛrɛfɛ, nka juma o juma, min ye Dija ye, ale kɔni bɛ to duma tobi an ye, an b'an faw la, an b'ale fo nin waati in kɔnɔna na. Ka hakili jagabɔ surtout an ka maa minnu bɛ bolo la nin waati in na, min ye Ras Bathily, an b'ale fo, sabula nin waati in na a bɛ gɛlɛya kɔnɔ. An b'a fɔ ɲinan ka kɛ san ye, san min o bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min, fo ka taa honorable Sidiki Kuyate, fo ka taa Ben le Cerveau. An hakili bɛ ninnu bɛɛ la k'a fɔ u bɛ gɛlɛya min na, ɲinan san ka kɛ u ka san ye, u bɛ se k'a bila san min na cogo min. Donc o waati kɔnɔna, régie d'antenne na, min ye Augustin Yesu Yesu bɛ, an b'ale fo. Isu Sangare, an b'ale fana fo. Min ye Mɔlayi Ture, k'o fo. Abubakar Tarawele Grand B, Katikaw ka den mandi, an ka foli b'o ye, fo ka taa nin waati in na min ye Yuwarukaw fɛ yen nin waati in na. An bɛ an ka maaw bɛɛ fo CAP kɔnɔna na. Monsieur Sise Ɲamana, foli b'o ye, k'a fɔ ni Ala m'an ka jɔnya juru yira n na, ni Ala sɔnna, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan mardi wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan, walasa ka se ka masala jamana kunkan ko kan. Yan'o cɛ, an b'a fɔ Ala ka su hɛrɛ di an n'aw bɛɛ ma.